de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari miliyɔn 4 ani 500 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 15 la ka taa se sefa wari miliyɔn 17 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma maa min bɛ yen nɔ k'i kamana gannen don I ka bolimafɛn senkɔrɔla ale parili la n'an ko ale ma ko gentil cɛɲumanw k'a kɛ I ka bolimafɛn na yɔrɔ kelen pewu élégant service pinɛ ɲuman de t'i ka bolimafɛn na I bɛ fɛ ka I ka bolimafɛn ka pinɛw ni ka olu falen pinɛ marque ɲɛnamabaw yɔrɔ kelen pewu élégant service gentil marque ɲumanw gentil cɛɲumanw sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu élégant service k'i to I ka bolimafɛn kɔnɔ circulation na maaw k'i ka bolimafɛn tatɔla lajɛ yɔrɔ kelen pewu élégant service ale ka baara bɛnnen don ma élégant service Yakuba Dumbiya a ka baara ti fosi ye ka bolimafɛn ni ka ale pari a cɛɲumanin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ élégant service de la I boli biribiri I ka taa élégant service walasa I ka taa I ka bolimafɛn ni ka taga ale pari cogoya min na cɛ minnu fana bɛ yen nɔ n'u bɛ fɛ ka u furumusow ni ka olu la nisɔndiya yɔrɔ kelen pewu élégant service I bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ a la a wele sa a b'i jaabi a ka nɛgɛjuru sira la n'o de ye 69 63 06 06 76 32 72 88 76 02 11 19 élégant service maa minnu bɛ yen nɔ k'i haminen don I ka bolimafɛn ko cɛɲinko la taa yɔrɔ kelen pewu élégance service bi juma ye juin kalo tile 10 ani 7 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo y'an fo aw sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ anw ka kunnafoni ni ka lajɛ sanga a n'a ka wagati an bɛ foli belebeleba ta ni ka di aw ma Mali kɔnɔna la yan ka taa se Mali kɔ kan na o ma kunnafoni min aw b'a ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waati seli a y'aw bisimila fundamela anga ministre nyama no ye dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kokala Mayiga ye ale kɔni kunda sankaw olu ka dugu o kan ka sababuya kɛ sankɛmɔ ni o y'u ka laadala jɛgɛmɔ o ye sa o ta ko 622 anga ministre nyama kɔni tun bɛ o kɛnɛ kan a ka kuma la a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni taara an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale tɔgɔ la ka taa se gouvernement ni malien den bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka sababuya kɛ fɛn min an ka laadala ko ye ko kɔni jɔyɔrɔba bɛ Mali kura o jɔli la kunnafoniya ale dira an ka ministriw ka sigili kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a kɛra juin kalo tile 10 ani 5 tɛmɛnen min n'a kɛra kulubakaw olu fɛ n'o ye an ka jamana ɲɛma Colonel Assimi Goïta ale daga yɔrɔ yɛrɛ sa ministriw ka sigili kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni kɛra an ka jamana ɲɛma ale ɲɛna min ni kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka lakɔlidenw ka san 2021 ka taa se san 2022 kalanbulaw olu masa n'o bɛ kuncɛ ni ɲɔgɔn dan ye o baaraw kɔni bɛna daminɛ juin kalo in na fo ka taa kuncɛ août kalo san 2022 CNTMA olu ye ɲɔgɔn lajɛrɛ kunu juin kalo tile 10 ani 6 san 2022 an ka jamana ka ɲɔgɔn lajɛrɛ yɔrɔba o la ni o ye CCB o kɔnɔna ye CNTMA u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye kalanso belebele 3 ye n'an ko ma nanzarakan na ko université o kɔni o bɛna jɔ Sikasokaw olu fɛ yen nɔ Gawo fo ka taa se Tɔnbɔkutu dugu o ma
fintigilakaw ka état major général no ye Umaru Jara ye. Umaru Jara ale sɛbɛn fura kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o ci ka taga fɛn min G5 Sahel la ale ɲɛma o yɔrɔ la juin kalo tile 14 tɛmɛnen sɛbɛn fura kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ ni a y'a ladɔnniya a kɔnɔna la k'a fɔ ko anw ka fintigilaka minnu bɛ G5 Sahel ale kɔnɔna la sa ko u bɛɛ lajɛlen ka segin ka na faso o kɔnɔna la o fintigilaka dɔw de ye minnu bɛ nɛma ale bɛ Mauritanie ka taga se Ɲamɛ n'o ye Niger jamana ye sa u kɔni bɛɛ ka segin ka na faso o kɔnɔna la minnu ni olu dagalen bɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la sa juillet kalo tile fɔlɔ nata n'o bɛ juma o masa olu kɔni fana bɛna bila ni ka taga an ka jamana fantɔ olu kɔnɔna la an ka cɛden maa 1400 de bɛ yen nɔ ka taa se maa 5000 olu masa minnu ni olu kɔni tun tilalen don an dafɛ jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ minnu n'olu bɛ G5 Sahel la o la an ka jamana kɔni ka ladɔnniya k'a fɔ ko ale kɔni y'i bolo bɔ G5 Sahel ale bolo kabi mai kalo tile 15 tɛmɛnen san 2022 ka kɛ ni lakanabaliya min tun bi anw ka jamana o kɔnɔna la sa an ka jamana kɔrɔyan fan ka taa se a camancɛ bolo yan fanfɛla o masa an ka jamana ka forobacakɛlaw kɔni olu kun kelen no ka u sigiyɔrɔ ni ka olu bila lakanabaliya o sababu la nka ka kɛ ni anw ka fintigilakaw kɔni bɛ ka san sɔrɔ kalogɛlɛ diinɛ tigilamaw olu kan sa an ka jamana ka forobacakɛyɔrɔ caman kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni bɛ ka dayɛlɛ dɔɔni hali n'o y'a sɔrɔ maa dɔw kɔni olu sirannen no ka taga u ka baara daminɛ. Piabugu ale ni Ncorola kalanso kɔni bɛ Piabugu ni Ncorola yɛrɛ bɛ Kiban sigida o la ni dugu kofɔlen fila ninnu kɔni olu ni banabani ɲɔgɔn cɛ sa kilomɛtiri 20 o bɔyanko de don juma tɛmɛnen kalogɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni ye ni kalanso fila ni ka ale datugu u y'a datugu sa k'u to bolimafɛn sen fila o de la u nana o la u kelen ka u ka lakɔli karamɔgɔ fila ninnu ni ka ulu gɛnsa u ka kalankɛminɛw u ye tasuma don olu la ni ka ulu bɛɛ lajɛlen jeni ka kɛ ni lakanabaliya yɛrɛ ye sa ni maa ninnu olu kan sa fɛn min fana tajuko gɛlɛya ye o fana bɛ u kan taji min ni ale litiri bɔra sɛbɛnwari 150 la ka n'a yɛrɛ sɔrɔ fo sɛbɛnwari 180 o la banabakaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye dugu yɛrɛ kɔkana ye sa n'o ye a laminiw ye sa olu kɔni fana fɛ yen ni wagati na taji ale litiri o bɛ ka feere sɛbɛnwari 200 ani dɔrɔmɛ 60 de la. Masinakaw feno sa ma ara fentigila ko domali do kɔni wajulu kɛnɛ ni ka o sigi juin kalo tile 14 tɛmɛnen na sa Togolankoro dugu o la Togolankoro ale bɛ Kolongo sigida o la u kɔni ye ni wajulu kɛnɛ sigi fɛn min na sa ɲininkaliw bolila fɛn minnu kan sa o de ye k'a yira dugulamaw la k'a fɔ ko u ka kan ka fɛn min sara ni o ye jaga ye u ka kan ka o bɔ ani tuguni fana musow olu ka kan ka u ɲɛdaw ni ka olu datugu ka tila tuguni fana k'a yiru la k'a fɔ maa minnu fana bɛ kɛ sababu ye sa n'u ka u lase an ka fintigilakaw ma ka kangarida kɛ olu yɔrɔ la ka kɛ ni nin baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sa kalogɛlɛn diinɛ tigilama u kɔni tatɔla sa u ye kangarida kɛ ni maa ninnu ye k'a yiru la k'a fɔ ko u bɛ taa ko wa k'u bɛ tila ka segin ka n'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ u ye fɛn minnu waleya minnu da u kan n'u bɛ ka se ka labato u kɔni ye nin wajulu in kɛ fo ka taga a ban dugulamaw olu kɔni ma foyi fɔ ni maa ninnu ɲɛna. Ka kɛ ni kurantanya ye moptikaw olu fɛ yen ka lakanabaliya fara o fana kan sa dugulamaw olu kɔni nisɔngoyalen kun u y'a yira k'a fɔ ko bi jumadon kɔni tunna k'u tun bɛna baara ni ka o jɔ mopti dugu o kɔnɔna n'o tun bɛ bi juin kalo tile 17 ma san 2022 mopti n'a lamini si tun tɛna baara kɛ bi juin kalo tile 17 in na nka u kɔni ka sigi ka kuma o kɔnɔna la sa u ye a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka sababu kɛ ko maa caman bɛ yen nɔ u bɛ fɛ ka fara olu kan o de la sa u bɛna baara in ni ka ale labɛn ka ɲa kosɛbɛ walasa a baara a bɛ se ka kɛ cogoya min na ka ɲa. An bɛ taa kokan kibaru la n'an taara kokan kibaru la an b'an kunda kɔdivarikaw ka jamana o kɔnɔna ka sa sanjiba kule kɔni o de nana u ka dugu la n'an ko ma ko Atekube ale bɛ u ka jamana o kɔnɔna la sa nin dugu kofɔlen yɛrɛ kɔni sa ni sanji in kɔni nalen a kɛra sababu ye sa ka tila ka dugukolo yɛrɛ ni ka o de kɛ min n'a kɛra sababu ye ka maakɔrɔba 4 ka olu bɔnɛ u ni na denmisɛn 2 olu tana ka kɛ ni kɔdivarikaw ka météo ye ale kɔni tun ye nin kuma ye ni ka ale fɔ k'a fɔ ko sanjiba kɔni o bɛna juin kalo ka taa se utu kalo san 2022 la a kɔnɔna sa jamana marabagaw olu kɔni tun y'a laɲini mai kalo tɛmɛnen na ka denbaya 4 ni ka olu bɔ u sigiyɔrɔ la ani sigida caman ka se ka olu maaw ni ka olu lawuli walasa fɛn min ye sanji in ye ale kana dankari buna hadamadenw ka hadamadenya la. Ka
kunnafoni kuncɛ Emmanuel Macron ni ale ye Faransikaw ka jamana ɲɛma ye a kɔni kunu a sera Ukrainekaw ka jamana o kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnen sa a faba ni o ye Kiev ye a kɔni a y'a ka nin taama in bɛɛ lajɛlen ni ka a kɛ terrain la ale ni Italien ka ministre ɲɛma fo ka taga se Allemand ka maaba dɔ o ma kunu sɔgɔmana joona u selen sa Emmanuel Macron ale kɔni ye a dantigɛ a y'a yira ka fɔ ko ni y'a ye k'ale kɔni nana Ukraine jamana kɔnɔ k'a nakun ye ka n'a yira ka fɔ ko ale ni Ukrainekaw u kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa a bɛ dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin Ukraine jamana maaw olu ma. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadɔ tun bi an bolo kɔrɔ bi ni k'a da o kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye ni Ala m'an ka jɔnya jɔna don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ kunnafoni kuraw olu kɛnɛ ka tunga lafiya cakɛla bɛɛ lajɛlen an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo u ka baara ɲuman o la aw b'a dɔn ka fɔ ko tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye sanga a n'a ka wagati tunga lafiya ma halisa Ala ka aw bolo mɛn aw ka baara la Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw ma.